نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الخير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Josi Sedou biye jumaye biye lahoroma donye ala nyini ala batu bunara made madafoi kama uko Josi Sedou nga subhanahu wa ta'ala ko ako jumado ayo ke don gerengere nenye ko ke don barka mai ko ke do sangoro talenye Josi Sedou ka do odo minya alislamé buna aramade min daleme alala ibi ka ala sebe koro deli Josi Sedou ka do gelani hami mimbila biya fodo subhanahu wa ta'ala Josi Sedou nyini masasangoro talefe ala mi ni kelendo semasa mi nyibuna ala madeda ka melekeda ka jineda ka wurdane yoni shodi ka do kan bele jile da chekilingama mi nya muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala kumana yoni shodi ka do kuma fongono mi nya ala belebele ba o qur'anai o de jigina ya rasulullah muhammadu ka amanyina allah ta'ala fe akaka akakira bayin bonya koso mi nya ya rasulullah anga jamana mi namba kono na to ko mali yoni shodi ka do tafandana na bandana anga mana gwanedu shumandi klem mandi Allah ta'ala ede ni za umma Allah ama yine ala de fe ka ta bwanga mi ngani mali de ma Allah ta'ala ede ba don ya rabbi hami min yewe ka ngo jamana kishi ka nga jamana tanga Josi Sedou fenda ma do min lembe ka nyesha nga jamana ma ala do anache do ani bamanju che do ani janvanju che do ani juguya che do ani gelache Allah ni ya nga jamana ni ya boni ngono ika hera shuranga hera min nati ban ika hera shuranga hera min ye hera kunandiye Allah nga jamana de min bi malikono min bi malikoka hami be mina gela be minga Josi Sedou ka do bele jelebi ta gela do Allah ta'ala ataka bo bele jele ka kilingile ya Allah ya Allah ya Allah amanda makashe ala dila ma warate ko te du ko safe am se ka fo mi ne ala te arahimi tigi chafar ma ala ede yaunda Allah ede ba on va ka bo du ko safe du ko safe ani kabakolo ala etadu fiya mi ba ko ne e Allah ta'ala tadu eski ya Allah ya Allah Josi Sedou ka do be furadima mina furakilen dima aya kulo majo ngara mo bina faida di aya kulo majo Josi Sedou amina na kira yere de la ya rasulullah ye fengo fe du kulo safe ni ba damene ni bi koko ke afoko bismillah fenda bo akabo dien bismillah akabo dien na kono fe bismillah o dama ma nyero nga mine na kira de afo o te dama ible de bismillah tabu yakele ni bina dumune ke afo ko bismillah Josi Sedou ni bini da afo bismillah ni bi do mobile ko na afo bismillah ni bi du ka so ko na afo bismillah ni bi bo afo ko bismillah o watara die fe bele jile du kulo safe ni bi warda bismillah fo warda ndo hani mami mina wardi ma afoko bismillah war mina ko fara afoko bismillah min bala karamo fama diabola wa akabo dnie febe bismillah min bi fo akabo dnie dugukole akabo laharai Allah ha bele manjade nyeni di makon na jiala nete matini vanye Josi Sedou gele mine hami mine atiba ataka segi yere bi hami ite suna Josi Sedou ka don do di mani ma wardi dakuru yakili des indices jamais comment c'est do di ça jamais ngara uzu doa ngara mo de afoni ado mbi dogota ye bita kursi doa ado mbe dogota ye mbita bika kata so ka bika kana dakora ayo gundo dia Josi Sedou ka do so binti kamble dogoti ni ble ni manyo ko ba dima ibe warde nga orange money flé ay kramo ga bito ka ke zigirula ibito ka ke urudula ne ka numéro di o kateli ne chikadiu Josi Sedou 76 26 60 adafa ni ya dini na ati ta soro
ala k'an kunnaja ala k'an kunnaja yon seda ala k'an kunnaja ala k'an ka jamana de kunnaja ala k'an ka jamana kisi al-fatiha ayanga ne usiri bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin allah la sharika lahu amin muhammadan abduhu la ilaha illa huwa amin la hawla wala quwwata illa billah amin alhamdulillahi rabbil alamin jeka pip kaka prefon la kodon Dabatungara naam ni nyoro nye dangoroba mina El Aji Muhammad Bajara dangoroba dale be duabugu atita ati machi ine kamalen badu ani ala kadi jama yerle be fa be febi eskay ala kamanymo manja Allahu akbar bala to bedi Joti Sedu ika karamoge minye Bajara minye Muhammad Bajara afa ka fonidire afarataka sabula minye ya Rasulullah no ikira Muhammadu ya bela jere yera mina ode ka do arabu kamalimba ni aywa nginyi nga dine kamalimba ay fon bo soro dukulo safi ani mawjera la aya bela jele ni ka ba afo Bajara ko nyu daka pumana ede na fa mala no te nena ma fa oh binye Jodi Sedu nebe mbulo bukakado mbi boni sebe minu kama le pays jamana sango nondo sebe mvura mbi bo ni ya boluko shie bakile keme bishege ani shege nye sebe ni keba de ko Isa jigiba nabila Isa toama ko akika do dangoroba ngunana mi nye jawi Jodi Sedu ka do kose na ngunu ni ngana barka bwana ko sebe jamana kono sabula afora ko janvandi do kunye ngelenge da kafara nywanga ke unifanga boshike Jodi Sedu ka do kudeta ko kuma ikara ngunu be o damako makoi sabula somingele dominu na nu utwa fora ube awabara ke sentela do yere be olu ni jawka gerele donyo ana kosobe Jodi Sedu semene kala ko niti mami ndo iba fa mako hey Chawo chabe se uko kanindendo minye jawi Jodi Sedu kaza abisa maya jurula sabula leju minu ndile do ama ana jenya minu nu jera ka kudeta ke Jodi Sedu kaza adabito bela fona kara lekile wa minye horonya ye ani jamana nyeta afieti bwala sebene kala ko bi do muve Jodi Sedu kaza ajenya minu mbe sentela akudu akuvuranje na faranywanga kera faranywanga kele minge awasente chebau uyado bil hak jaw mi vle ni ngunu kuma mi wora ni ndo akufuranje ngono kudeta ko kuma na ni nje inde ati surunya kakala akuma te kafwai sabulo bangania anadina do sente sigi furadama abe wulika jonni chesiri mina minya jenyonye asimu goita ni to olu kapuma lafili mali bitabulo minga ubene do minunga Jodi Sedu kado abarako washi no chesiri minge minye ado ikado jama bela jile wula kijo miniti flow baraka tegera wara bela jele jole du o ma balnelaw Jodi Sedu mami o kera ayere jole Jodi Sedu ka do afarkashi wula ka jo aka chaki sebene gala ko oro be aye kumata minge Jodi Sedu akwa hala bi mani bi do ka temi yere ka akwa anga temena anga bara foso jo minye president Asimu Goita minye ngenyonyi bengani hakina mimbango minye nyewuli adati to onjila sabula maliko de do jamana angale kadu angale na kuranena angale na nyefen fa no ka galama fashu bashu bokolo ikado fonfe no de ka gele jamana ngono ambela gele kale kado ka fa adati to ana wa anga temena anga barai jamana embe bulo minga abitasra nyumanga fonwo fe no ngana kanye jango janva dugu mimbara kabo tobu favela la janva dugu mimbara kabo jamana dugu la ikado adaka la to mashi dingelena note on minyon zunongo kame aminyon nguma kame aminyon mboroke kame hali shu fajiri ikado aminyon ngala munye sebanye anya mimbo le pays kono jamana Dabatu ngara nebi ntega do obike boni sebenye ango mima le triomphe Basiriba noye Muhammad Basiri Sheba Bambaye ninya kasebenye Muhammad Basiri ko akoni ya takalaje femenye G5 Sahel Mali bora jekulu mina jekulu nyere akera kolo kala kwe alaba ekwa akoti na dablawa akoni ya takalaje ale kunya donga afoni ngomi njutigera sa 2014 décembre kalola atina ke kunyene mai na kafo ko Mali bole G5 la kwa bi na ke geleyi kana buna kun kan anga jamana kono ako okoni opumate
sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ jamana 5 olu de farala ɲɔgɔn kan fɛn min ye Tchadi Mali Niger Burkina Faso ani Mauritanie k'a fɔ u bɛ jɛkulu sigi min bɛna wuli ka jɔ kɛ cɛ 5,000 k'o fara ɲɔgɔn kan sɛbɛnnikɛla ko nafolo min kun fɔlen bɛ k'a fɔ u bɛna don a la o bi t'i jɔ euro wari a miliyɔn ba 4 na min kɔni o wuli ka jɔ a n'olu nafolo kun kan ka don sɛbɛnnikɛla ko nka kabi jɛkulu in sigili a waatiw la gɛlɛya dɔw donna baara in yɛrɛ taabolo la sabula fɛn min ye Tchadikaw ka masakɛ Idrisi Déby Itno o don a bɛ balo la ko in yɛrɛ daminɛ ale yɛrɛ tun bɛ fɛ k'i fosi bolo kun bɔlen bɛ jamana wɛrɛ nɔfɛ n'o ye Algérie ye o ma sɔn ka don a la yɛrɛ mun mɛn sɛbɛnnikɛla ko ka b'o yɔrɔnin bɛɛ maa caman y'a dɔn k'a fɔ G5 Sahel kɔni a bɛna taa kɛ ko ye ko min n'a a waleyali bɛna gɛlɛya sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye sebatigiw ye olu kun ye layidu di k'a fɔ u bɛna wari min don G5 Sahel la o layidu fana ma timɛ o nana kɛ sababu ye nafolo min yɛrɛ bɛ yen ni G5 Sahel bɛ baara kɛ n'a ye fɛn min ye Mali kɔni ye ale bi jɔyɔrɔba bɔ a la n'o y'a wariko ye dama ko ma a kɛlɛkɛmina a sɔrɔ daasi u ka kɛlɛ daga an'u mago bɛ mobili minnu na ani renseignement minnu na ka baara kɛ kɛmɛsara o kɛmɛsara 90 bɛɛ Mali armée de b'o di o tuma fɛn min ye G5 Sahel ye a kɛra doni wɛrɛ ka da armée kun sɛbɛnnikɛla ko nka a mana tigɛ da o da la terroristes olu bilen bɛ anw ka jamana de kan o tuma wuli ka jɔ ni cɛsiri kɛli Mali fɛ min bɛ se k'a to ko in ka sira sɔrɔ kun ka di Mali ye kosɛbɛ nka danna juguya janfa ani ko wɛrɛ minnu nana don a la CEDEAO ani UEMOA jamanaw fɛ Faransi yɛrɛ ka n'a bɛɛ lajɛlen kɔ a kɔrɔsiw u dɔwɛrɛ tɛ u b'a fɛ ka Mali de bila u kelenna nka ale an ka kɛ gɔ kelenna bila ye sɛbɛnnikɛla ko hakilinaw a n'o wuli ka jɔw de kɛra sababu ye Mali yɛrɛ ka gɛlɛyaba sɔrɔ waati laban in na jamana faamaw ye hakilina min da k'a fɔ an di G5 Sahel la tuguni a ko a ɲɛna sabula a bɛna kɛ sababu ye Mali k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ an ka kana bamanjuw ni terrorisiw kɛlɛli an ka fɛrɛ janfa caman bɛ yen min ni jamana wɛrɛw b'a ta ka don n'a y'an ka jamana kɔnɔ f'u bɛna sɔrɔ o danna sabula bɛnkan de bɛna tɛmɛ Mali yɛrɛ ni Sahel jamanaw cɛ kelen ni kelen ko min ma coopération bilatérale o don o de bɛ se ka kɛ sababu ye fɛn caman bɛ o ka furakɛ fɛn min ye Mohamed Bassirou Seba Bamba ye a ko an bɛ don minɛ ko bi fɛn min ye Mali ye nin tɛmɛnen kɔfɛ anw kan ka ɲɔgɔn de minɛ furuku ani sama-samali fɛn fɛn bɛ yen o bɛɛ lajɛlen ka ban malidenw ka kɛ kelen ye sabula fɛn min ye an tiɲɛ ye an bɛɛ lajɛlen jɛ ye min ye ni dɔwɛrɛ t'an bolo min kɔ o ye Mali in de ye wa an kan ka Mali de laminɛ mun filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le triomphe du Mali kɔnɔ Mali ka se Jean Sedou maa min binnen bɛ baji la yalima o bɛ sanji ka bugali jɔrɔ bilen wa Jean Sodi k'a dɔn n bolo bugɔ ka don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako a Bamako wula Jean Sodi maa min ye sɛbɛnni in kɛ a ko a ye ko Laya Jara Laya ko a ko wuli ka jɔ ni cɛsiri bolo kan jamana faama kuraw ye layidu di jamana denw ma fɛn o fɛn bɛɛ k'a fɔ waridunko kuma don walima suyani ko kuma don jamana kɔnɔ san dan laban in kɔnɔ u b'a fura ka bɔ a minɛn na Jean Sedou baara in dun daminɛnen don sanjikɔrɔ wɔsiti dɔn nka cɛbaw n'olu tora ka wele Jean Sedou k'a dɔn mɔgɔw bɛ sɔmi k'a fɔ k'o bɛ sen na sɛbɛnnikɛla ko ni hakili b'a la a bɛ ne ka waati jan bɔ Jean Sedou k'a dɔn nin dossier juguba in dalen don magama k'a la mɔgɔw y'u ɲɛrɛ ɲin'a kɔ nka transition cɛbaw Jean Sedou k'a dɔn u ye gɔngɔ fura ka bɔ a la k'a wuli ka jɔ boloda Jean Sedou ni Ala ma jan kɛ dankɔrɔba damanda taatɔ filɛ i da kasomoba kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko an gɛrɛfere ten n'a kuma fɔra maa caman dɔsi bɛ jɔ Jean Sedou k'a dɔn ɲinɛkun kelen don nin ko in kɔ Jean Sedou k'a dɔn a bɔ kɔsɔ in na a dossier bɔra ka da kɛnɛ ka tandara an gɛrɛfere ten maa ko fɔ taati kɛ ni ka dankɔrɔba in don min ye professeur Boubacar Tereta RPM i k'a dɔn o ɲɛmaa don bi a ye wuli ka jɔ caman kɛ politiki bunako kan Jean Sedou k'a dɔn a ko jari ye o a ko yɛrɛ ma diya ye o RPM kɔni ka ni sɔrɔ ni ka wuli ka jɔ kɛ jamana in kɔnɔ a jubaju ye Boubacar Tereta ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn kuma min fanga sɔrɔla Alhaji Ibrahim Boubacar Keita fɛ Ala k'a hinɛ a don ale de kun ye RPM secrétaire général ye Jean Sedou k'a dɔn a welela waati la ni k'a kɛ sɛnɛkɛlaw ka ministre ye o waati kelen dɛ ni engrais feerela tɛ ko kuma in de wulila Jean Sedou k'a dɔn engrais ba 400 bɔɲɔngo o bɛɛ lajɛlen de taara ka don jamana kɔnɔ i k'a dɔn engrais tolilen a n'a pɔsɔninama Jean Sedou k'a dɔn a wari fana dir'u ma u y'u da wari kan k'a dun Boubacar Tereta o kungo de kɛra sababu yɛrɛ a ka gɛn ka bɔ ministériya la joona
yɔni se a do kiiritigɛlaw y'u bolo maana bɔ a dossier nɔfɛ i k'a dɔn se tun bɛ RPM ye olu de bi fanga na yɔni se k'a dɔn dɛmɛ u sina ka a dossier date bɔ kɛ sɛbɛnnikɛla k'o de kɛra lafiya bɔda ye nka maa minnu bɛ a wa dossier in galama maa minnu b'a ko la yɔni se k'a dɔn Bokari Tireta a tɛ taa k'a to abada yalima Bokari Tireta laban bɛna taa kasobo la wa ɲininkali tɔmɛ bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ko ta k'a lajɛ a bi waati ni kɔni bɔ ayiwa min ye jamana ɲɛmaa kura ye nin tora si denmisɛnw i k'a dɔn u tɛ foyi to yen u tɛ tɛmɛ dugu la ko a ka dɔn ni hakili b'a la i k'a dɔn dossier juguba dɔ bɛ yen min kɔni kɛra sababu ye jamana faamakɔrɔ caman bɛ u ka taa kaso la i n'a fɔ min ye Mahamadu Kamara ye Ala ka hinɛ Sumele Bube Mayiga la min ye n k'i ɲininka awa madame Buware Filisu tɔgɔ ye i k'a dɔn a tɔw bɛ kaso la hali bi n'a ka bi hali n'o y'a sɔrɔ yɔni sodi k'a dɔn dossier in ma ban sɛbɛnnikɛla ko maa wɛrɛ bɛna taa far'u kan o k'i bɔ yen tile fila in na min ye sɔrɔdasi jalatigibaw ye yɔni sodi b'a ye k'a fɔ caman fana tɛgɛ dar'u kan olu fana bɛ kaso kɔnɔ sabula wari fɛn o fɛn n'a dunna san tan laban in kɔnɔ yɔni sodi i janto i yɛrɛ la n'i gɛrɛlen don maa na walima maa dɔ b'a ko kalama yɔni sodi i yɛrɛ ɲini kabini sisan dɛ ne ye dɔwɛrɛ cikɛla den kɔ mun bɛ ye miliyari dunnaw fan fɛ anw ka interview 1000 2000 vérificateur bi o bɛɛ lajɛ wa interview interview t'a ɲɛ dɔn wari ninnu u kana sama o bɛɛ nɔfɛ han u bi sama dɛ ɲininkara dɔ la o ne ye su kelen ni tile kelen kɛ a bɛɛ ni sanbɛlɛ nɛgɛde 7 ne tun boli o i bɛ ka ɲininka interview gansan pôle économique u ye wele k'i sigi monsieur Tunkara pôle économique mɔgɔ b'i la ayi ko pôle économique mɔgɔ b'i la n ko mun économie ko pôle économique n ko yɔrɔ jumɛn ala ni ne ja tigɛra ne ɲinɛna ne ɲinɛna pôle économique yɛrɛ ne ko mun na ko yɔrɔ jumɛn ko ayi ko chèque dɔ delila ka d'i ma APCAM na n ko APCAM ye mun ye ne ko Nagarden tɔtɔ filɛ ko la ne ko chèque numéro filɛ sa i ye maa min bila ka taa chèque in doucher o tɔgɔ filɛ n'a ka numéro filɛ n ko sisan n y'a ye n ko baara dɔ kɛra anw fɛ waati la radio la o warini don i bɛna den ka n ko ni ne nana n bɛ sa a bolo koyi n ko a bɛɛ ni Ala cɛ ni ne taara n'a ye ko a bɛ ne ɲininka ni ma sa a bolo n ka mɔgɔ don o tuma a ye kungo sɔrɔ dɛ pôle économique jamana jaradugu tɛ tulonkɛ bi dɛ pôle économique ma n'i bi diɲɛ ko o ko la anw bɛ tɛmɛ a da la don o don hali anw t'a dɔn ko a don ni bi tɛ hali a se ne ma se nin kun ye sɛbɛn ye a don ni bi tɛ hali a se ne ma tɛmɛ yen fɛ ne mana cɛ a dɔw tɛ kojugu a dɔw ye ka seereya de n ti taa dɛ seereya ko tɛ n ko n ti taa parce que dɔw bɛ se ka dossier fu labɛn ka société fu labɛn ka wari bɔ n'o tɔgɔ ye ka signature fu kan u bɛ taa wari bɔ banque la dɔw b'o kɛ mais ni e yɛrɛbakun taara k'i jɔ k'a confirmer k'a fɔ effectivement n y'a baara kɛ a wari bɔra a baara kɛra a banna o ka gɛlɛn wa Seydou aw ye maa diya gɛlɛn ye a kalannen don maa min ye kaso kɛ ka ban o tɛ siran o n ti taa dɛ n y'a f'u ye n ko n ti taa koyi n ko ne ti taa bilahi le n ti taa yɔrɔ la ne n'u ye ne wele nin kɔ ni ma taa kaso kɛ ka da la ka taa n jɔ ye ka si ye n ka npogo don i bolo don wallahi ni bi tɛ n tɛ ma se ka kuma fɔ n ma se k'a fɔ jɔji ye ne ko ne ko APCAM ko chèque dɔ delila ka d'a ma ye ne ko chèque ne ni chèque maa o maa ye interview kɛ ni chèque dir'i ma k'i taara passer radio la wala i y'a bɔ journal la bɛɛ de bɛ ka wele k'u ɲininka a tɛmɛ cogo i k'a ɲɛfɔ ne kɔni kamana gɔnna don ne ni min kun don min yɛrɛ ne talondɔla a don ka taa a affaire kɛ ne ye kuma f'o ye o kana ma kɔrɔ bon ne dugutaa dɔ culen don ne kan dugutaa dɔ culen don ne kan ele ni ko gɛlɛn tɛ i bɛ taa répond ni min bɔra a la i b'a fɔ n ko e bɛ taa dugu la a dun dɔ e taara dugu la wallahi
a bin ala ni kira de jadde kun na to burlare jugoro dila o Muhammad rasul o de ko poli économique ko ki welele non ti bi maga o poli économique ti fuyi ke ba mais wele ku du ejme non o ba ka nye don c'est pour comprendre ne ko amango egba kuma itena do ko daba tungana mimi kuma ngo odoke ngo ne mu wara ke ni kuma te ani kuma do ne ka o war de sarra jamana sharatu o bi bara bide o bi bara la de ibolo do daba tungana ne bin tega do ay do Jeka pip kaka fréquent la kodon nege kanye tan flasera Bamako ka fo jiginew ka bonya masegi be awye Jeka pip kaka fréquent la kodon Jodi Sedou mbala chogo bedi daba tungana ne bin tega do obike ni sebenye angomi ma nouvelle horizon nyedangura parce ba no ye Mahamani Touré ne nya ka sebenye Mahamani Touré ko nga foroko be zebema ni jiruma do wa ba do procureur général koro pôle économique fait minye procureur de la république mi na ye ko bawke Mahamadou Kassoge ministre de la justice do Ahmed Domina Kobi odo ako fait minye Kenyoroba kauka kasobo Mali kasobongura no ye maison centrale mi na bina daele Kenyoroba mi na awulika jona baro kera ko kasobo bana wa VIP place de Sénégal subhanallah a'udhu billahi minash shaitani rajim kasoge abeka kasobo publicité de qu'est-ce ça VIP oya awo ma on da kera gaba oya awi on de dore animateur jalani ngo ka bo on de foye animateur go on da kera gaba on ye classe affaire ke gaba VIP mais on te journaliste ya on ye classe économique ke gaba classe affaire o de VIP mayoro au de vitaiza a faut ça pour là moi je dis qu'un tel animateur de radio on de journaliste ya makala an woni ndaya animation jalani nam Sabani Galako, akoni ya takalaje ministre de la justice, droit de l'homme, Mahamadou Kassoge, fait minye kunungoye, alamisado mekalo l'État ani konondo, en 2022, aye wulika joke, ninga bambana komine magwe, dugu mimbe noye Kenyorobaye, jamana ere wulika joke, akabolo fara mimbe, noye dena PSI, olu debi Kassobo kuna, ani fait minye Kassola no nga konya nyanaboli. Ako fɛn min ye jamana ye a ye wuli ka jɔ kɛ nin baara in kɔni kun balannen bɛ fɛn min ye jamanakuntigi yɛrɛ ye n'o ye colonel Asimi Goita ye ale yɛrɛ ye yamaruya di k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ Kenyoroba kasobo in jɛ k'o bɛɛ lajɛlen ka kɛ nafolo min donna la Mali budget la miliyari 11 o de donna la kasobo in kɔni majɛ o majɛ b'a la u y'o bɛɛ lajɛlen de k'a la ministre yɛrɛ taalen a ko n'i y'a ta k'a lajɛ équipe minnu bɛ n'o ye kasobo gardien ye olu kɔni ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen jira la ka fara kasobo ɲɛmaw kan ko fɛn min ye Kenyoroba kasobo ye a dilannen bɛ i b'a fɔ américains ka kasobonba min bɛ yen n'u k'a ma Alcatraz Sabarikala ko a ko Alcatraz ɲaro n'i kun donna k'a fɔ k'i ye dankɛ o kuma kɔni da la o danganiyaw bɛɛ lajɛlen bɛ porte ninnu bɛɛ lajɛlen dilannen don blindé kuraw ye k'u kɛ porte blindé bouton de b'u la ani commande i b'i sigilen t'i ka bureau kɔnɔ ka bouton digi cak cak da bɛ yɛlɛ i bɛ dɔ sama da bɛ kururu ka yɛlɛ i b'a dɔn karara ka tugu i b'a dɔn a porte bɔra yɔrɔ min ya Sosaf a ko bɛɛ tɛ n'a ye porte blindé kɔni o to Sosaf ma Musa ni Madu fɛ yan awɔ olu de y'a feere u ma Samanikala ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Mamadou Kassoge ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen de kelen bɛ fɛn min ye salu ye VIP o b'a kɔnɔ vidéo surveillance i dalen b'i ka dilan kan wala a sigilen bɛ lidoje la wala damuje la bɛɛ ɲɛ bɛ bɛɛ la o kɔlɔsiliw o n'o baaraw bɛɛ lajɛlen de bɛ yen 24 heures sur 24 Samanikala ko fɛn min ye kasoladenw ye u mago bɛ k'u senw bɔ ɲɔgɔn na sport kɛyɔrɔ basket kɛyɔrɔ minnu bɛ yen n'olu ye denmisɛnw ye k'u kala métier la menuisier fɛn min ye tariya souderiya ani fɛn caman bɛ nin bɛɛ lajɛlen kalanyɔrɔw b'a kɔnɔna na min n'a sigilen bɛ sen kan
kasoge ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kaso bonba falen bɛɛ minali dun tɛna jɔ sabula fɛn min ye minali ye dɔ de bi fara ka don o don o tuma wuli ka jɔ de bɛna kɛ fɛn min ye MCA ye n'o ye maison centrale d'arrêt Bamakɔ kura awɔ o da de bɛna yɛlɛ sa ka maa fankelen cɛ ka taa n'o ye Keɲoroba sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye Keɲoroba ta k'a lajɛ fɛn min ye maa ba 2 ye o place bɛ yen a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min kɔni ye maa ba 2 ni 500 o bɛɛ bɛ se ka taa ye cellules minnu bɛ n'o ye cellule ordinaire ye o ka ca ni cellule 100 ye a bɛɛ lajɛlen ye yɔrɔ dakabanaw ye cellule VIP n'o ye ministres faamaw animateurs baw olu de place bɛ cellule 75 Ala ka kula ba 7 don a n'a cɛ ya rabbi Allah ayisa min bɔ bɛ wele a bɛ place ɲuman ɲini ye farana sa jeli bɛ taa kaso la o ma ɲi jamana ma o maa sigi ten délégué ma taa kaso la délégué jumɛn i bɛ ka tile la min n tora vidéomaniw ye min dimini ɲininka sa f'a ye nɛni f'a ye bilen sɛbɛn Jabate ni fisi kare ka ɲɔgɔn ye la hawla Jabate ni ye ne ni kɛ k'a ye ko ale don ko mais ko kumakan in d'ale kumakan k'ale nin bɔ k'i ye nin bɔ dɛ a y'a bɔ a ko sitana donna jelikɛ la u k'a mago to sɛbɛnnikɛla ko a ko nin bɛna kɛ sababu ye fɛn min ye kasoladenw ye k'u lafiya ka gɛlɛya min bɛ Keɲoroba taali la o de ye k'a fɔ ani dugukɔnɔna ka jan fo ka taa fɔ k'a to ten kasoladen caman bɛ minnu ye banabaatɔw ye minnu ka dumuniko kan ka kɛrɛnkɛrɛn yala ka dumuni ta don o don fɛnɛ k'a fɔ i bɛ bɔ n'a ye Bamako wala ka bɔ n'a ye Kati wala jamana fan wɛrɛ ka Keɲoroba magɛ a taa ni ka segin dama don o don i bɛ 1000 2000 don transport la o fɛnɛ dama gɛlɛya bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko n'a bɔr'o la an bɛ don min na ko bi kasoba Boba kɔni a sɛbɛkɔrɔ falen bɛ sabula kasoge yɛrɛ ko a jɔra maa 400 de ye nka maa 300 de sɔgɔsɔgɔnen b'a kɔnɔ la hawla wala quwwata illa billah c'est exagéré ja adigu ne kundo koyi adigu ne kundo koyi la hawla wala quwwata illa billah mata nena kibita iblewu yengoni ne yenge sande yo i dun hali bi b'i sɔn ma dɔ la i da bɛ falo ko bi tigɛ ɛ diɲɛna nin ye kankari da ye o ne filɛ ni ne sera kaso Malikali da fanfɛla la ne bi n tile ban fɔ Babemba da o tɛ o i bɛ t'i da de la e ka problème bɛɛ ye den de ye ne bɛ ka mun fɔ bilen i ye o ye i bɛ fɛn dɔ sɛbɛn Facebook kan dɛ Facebook nganama ne ka Facebook datugu bilen kulɛtigɛ bɛ fali sɔmi caman bɛ kuma jaw tɛ cɛ ye jitu ka fɛn na kabini a fɔra ko e convoqué don juge fɛ yen ja i sina ka duloki farafaralen don ka t'i yɛrɛ kɛ fila ye u taara dɔnkɔrɔba in kɔni cɛ Seydou Fasa bɛ koyi ne jigi ba non ne dan bɛ Musabugu yan ne dan mun bɛ e la cogo min ne sɔnne kun do e cogo min don o don b'i wele n dɔgɔ i ka nin bi kuma in nin variant na dɛ b'a fɔ kɔrɔ moi je suis un journaliste je connais mes droits ja kalo don tu connais tes droits i ma t'i da bugusoni kɔnɔ burusi kɔnɔ gendarme ja kasoke de bi droit dɔn gendarme sina ka taa a gɔ salo sɔgɔmada joona fɛ den gegu o tɛ tiɲɛ ye ayiwa ni o ye nkalon o ye jugukanw ye gendarme ye jugu ya kami gendarme ko kuma minnu fɔ n'u ye jugukan Jɔnji Seydou n'i y'a mɛn ko bongo ningalakan na o ye wari ye n bala cogo bɛ di Tabatuma ne bɛ n tɛgɛ don min kɔni sɛbɛn ye an ko min ma indicateur du renouveau o don fasiriba n'o ye Y Dunbiya ye nin y'a ka sɛbɛn ye hali Y Dunbiya ko wulikajɔ ani cɛsiri min n'a daminɛlen bɛ UNTM fɛ gouvernement kɔni a ye jaabi ɲini ko ninnu na kɛnɛ dɔ bɛ min n'o bi sigi bi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye réunion dɔ ye dari fɛn min ye sigikafɔ ye o ka kɛ fɛn min ye ministre min n'a ka baara ye syndicaw ani jamana baarakɛlaw ka koɲɛ ɲɛnabɔli ye fɛn min ye wulikajɔ ye a y'o daminɛ février kalo tile 5 bɛnkan dɔ kun tɛmɛna jamana gouvernement patronat ani UNTM ni ɲɔgɔn cɛ min kɔni kɛra sababu ye mankanw ka da UNTM yɛrɛ fɛn min ye Yakuba Katile a ka kɛlɛw bɛɛ lajɛlen bila kɛrɛfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye wulikajɔ minnu n'olu kun kan ka kɛ layidu minnu dara k'a fɔ nin dati ni nin dati nin baara in bi kɛ baara in bɛɛ lajɛlen donna kunba
balana ngori na kola opma fɛn min gɔni ye fali ye ni y'o gosi dakɔrɔ do fɛn min gɔni ye Yakuba Kadle a ye manga ci lettre laban min n'a y'o ci premier ministre ma kuma ninnu gɛlɛyara kosɛbɛ sabula a ye kangarida caman kɛ kangarida ka fusa wuli ka bɔ ndɔ a kan o kuma teliyala kɔlɔsiw ka minɛ min bɛ se k'a to sigi ka fɔ ani baaraw ka sabati ministre du travail fonction publique ani dialogue social ale kɔni a ye kɛnɛ sigi Yakuba Kadle a ye maa kɛrɛnkɛrɛnnun ji sigi ka fɔ bi daminɛ bi min bɛ se k'a to INTM ani gouvernement ka kɛ hakilina kelen na gɛlɛya yɛrɛ bɛ se ka buga cogo min sabula fɛn min ye lakanabaliya min n'a dalen bɛ jamana kan wari tɛ jamana kɔnɔ o dɔɔnin bɛ fɛn min ye nafolo ye a bɛɛ lajɛlen bɛ ka don avion ni marifakisɛ la wari tɔni min dolen bɛ CEDEAO kɛlen bɛ ka da su a o da la o n'a ta bɛɛ sajiko gɛlɛya bɛ baloko gɛlɛya bɛ angɛrɛ ko gɛlɛya bɛ fɛn min kɔni ye embargo ye o dasilen bɛ jamanadenw kan dun ka fa yɛrɛ o kɛlen b'a dama gɛlɛya ye INTM maa hakilima yɛrɛ dama de b'a kɔnɔ jamana kanubaw ani fasoden ɲumanw yɛrɛ dama de b'a kɔnɔna na nka fɛn min kɔni UNTM ye k'a lagosi k'a fili kɛrɛfɛ o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni gɛlɛya ye nka k'a fɔ k'u tɛ Mali gɛlɛya kalama ko Mali kanu t'u la n'i y'o fɔ UNTM ma i ye fili kɛ problème filɛ nin ye an ye min salo ka indicateur du renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la Jɔnti Jadu misi pasa ka daburu sama sama o t'a kisi a sogo dunni ma Jɔnni Jodi k'a dɔn n bɛ n bolo bɔgɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le triomphe du Mali a bolo ko siɲɛ 100 ani 5 Jɔnni Jodi k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri BSK a ko jɔn la nin kamalen in kan ka fo a ka cɛsiri ni faso jɔ la Jɔnni Jodi k'a dɔn n'i y'a mɛn protection civile min ye Kulukɔrɔ mara ye cɛ kelen bɛ yen i k'a dɔn a ka wulikajɔ dɔnna min ye directeur régional Sibiri Yɔrɔ Kɔnɛ. Sibiri? Awɔ. Je le connais pas. Je le connais pas non plus. Ne yɛrɛ t'a dɔn. Nka n'i ye baara kɛ k'i ye cadre ye. Ka baarakɛla ɲɛnama dɔ kɛ jamana in kɔnɔ anw ti min dɔn. Ayiwa. E ta ye fɛn ko ye. Ninnu ye sɔrɔdasiw ye fɛn tɛ ninnu ye. An n'a ɲɛɲini. Jɔnti Jadu. Fɛn t'u bolo se ka interview kɛ yan. Jɔnti Jadu sɛbɛnnikɛla ko a ko nin denmisɛn nin sɔrɔdasi denmisɛn min ye lieutenant colonel Sibiri Yɔrɔ Kɔnɛ ye Jɔnti Jadu k'a dɔn a wele ka taa bila Kulukɔrɔ i k'a dɔn sapeur pompier kunna o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la a ka ɲɛmaw minnu y'a sugandi olu dara la k'a fɔ u ma fili sabula majɛ fɛn o fɛn bɛ Kulukɔrɔ n'a lamini na sapeur pompier ko la Jɔnti Jadu k'a dɔn Sibiri Kɔnɛ a nana wulikajɔ boloda min ye dugu in ye k'a yelen mɛnɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ko ta k'u lajɛ majɛ tun bɛ baarakɛ minɛn na majɛ tun bɛ baarakɛyɔrɔ la Jɔnni Jodi k'a dɔn su man di tile man di a yɛrɛ de bɛ taama baarakɛ minɛnw ni minɛn minnu ani so minnu kan ka jɔ ka t'i ɲɛ d'a kan Jɔnni Jodi k'u mɔɔw dɔn dɔli ma min bɛ se k'a to a ko bɛɛ lajɛlen bɛ dafa directeur régional protection civile Kulukɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ novembre kalo tile 17 min ye asafurula min ye unité 13 ye Jɔnni Jodi k'a don sigira senga min ye centre de secours ye o 7 min ye poste de secours ye Jɔnni Jodi k'a dɔn min kɔni bɛ taa ka segin la sira kan o fana o bɛɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye unité wɛrɛ ye unité min ni o kan ka kɛ Jabala la sa kalo 12 n'o ye direction régionale ye Jɔnni Jodi k'a dɔn fana sigira senga a ko n'i ye wulikajɔ ta k'a lajɛ Jɔnni Jodi k'a dɔn min ye yɔrɔ labɛnni min ye yɔrɔ yɛrɛ k'u dafa Kulukɔrɔ a n'a lamini protection civile bilama kɔni ale de b'a dato maa se ka fɛn f'u ye bilen a ko min ye dɔgɔtɔrɔso 2 n'o ye infirmerie u y'o 2 dilan Jɔnni Jodi k'a dɔn wulikajɔ bolo kan dɛmɛ ni dɛmɛ bi boloda yɔrɔ min joona yanni dɔgɔtɔrɔsobaw ka magɛ Jɔnni Jodi k'a dɔn y'o fana kɛ a ko wulikajɔ bolo kan i b'a ye k'a fɔ centre de secours wɛrɛ min ye Kabala Tabakɔrɔ Jɔnni Jodi k'a dɔn direction régionale de Kulukɔrɔ i k'a dɔn nin kamalen kɔni Sibiri Yɔrɔ Kɔnɛ minnu kɔni y'a sigi n'o y'a ka ɲɛmaaw ye Jɔnni Jodi k'a dɔn olu nisɔnjɔlen don a kɔrɔ bi kosɛbɛ sabula wasa da ye nin ye a ko min ye colonel Sibiri Yɔrɔ Kɔnɛ Jɔnni Jodi k'a dɔn nin kamalen denmisɛnnin ncinin do koyi Jɔnni Jodi k'a dɔn a nana fa bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ sapeur pompier baara kɔni kan Jɔnni Jodi k'a dɔn n'i ye hakilinaw ta k'u lajɛ dugudenw yɛrɛ nisɔndiyara sabula sapeur pompier i k'a dɔn u bɛ taa ka segin la u bɛ wuli ka jɔ la Jɔnni Jodi k'a dɔn dɛmɛ bɛ taa ka sɛgɛrɛli kɛ cogo min na sabula n'i ye Kulukɔrɔ lajɛ a donda de ka ca Jɔnni Jodi k'a dɔn kana Bamakɔ yan wajibi don f'i ka tɛmɛ Kulukɔrɔ bɔdaw ninnu de la Jɔnni Jodi o kuma ni wulikajɔ ma kɛ ka yen magɛn i k'a dɔn baara bɛ gɛlɛya nin kun ye sɛbɛn ye
Sarama est mais. Mingolo photo fleta. Ben Dobe, n'est pas donc. Moi, je le connais pas où. Ah bon. Nous y est. Tu as son numéro? Mais je te dis que je ne le connais pas. Mais tu insistes pour de. Bon, je cherche son numéro pour une interview. Alors, ni ma mimbe awa kulukoro directeur Sibiri Koneka numéro don. Voilà. Ibe numéro injima. Ni ya timamba di mbarake nya seduma. Parce que c'est un escroc. Je dis Zedou, Mbala Chobedi. D'abord, on a nevé de gado. Obi ke. On est savigné Angomi Mali Tribune. Parce que bah, no ye la rédaction ye. Nenyo kasavigné. Awo. Uko angata somaso. Somaso kwani okelembe dugu sarama ebi. Sabula alebe bla marabolola. Somaso ka udeum varalembe nyanga. Ajekulu minzigi. Ika don chambre de commerce président mi Yusuf Bakili. Angelembe ka soro negaju la amba fe ka don. Laidu dile do chambre de commerce fe. Mi nye awa jamana seda o ka gela mi mbe jamana nga bi anye ba la ka fo essence ko ndi gasoil ko. Aberata ika do gasoil chamon do na kosaina. Amba fe ka don président Yusuf Bakili chambre de commerce jura o ka nyema. Yusuf Bakili ni sokoma. Aba président Ikardon amba fe ka don aywa clé flaina Ikardon essence ko gelale do ani aywa gazol ko gelale do munana nini bon ini cey kan ni ngala mbal bi fi ka ko sawu le di ka ko amor ko kera ko fente ma no sawu bo fode ka banjija ka wul ka joke ko bi segan no ya ci kamina ni amor ko la jere essence tala essence tala double tala mais muna aglera voilà o be se ka expliquer ka lié faire fait muta amargo ye iba kalama be kanu flabo idi si jamana oni ikreni kella o be kella era ma ba folo uluka kelle ya to ay kelle tama se jamana ma e jamana to ma e tama jamana bota ayato play ulu ni ikreni ke mo ko me biduru ke o so ko na yele o ya to fana essence ani gazi donc o fana nana yele ko sobe donc ay diebe touché bon surtout awere munye pays africain pays producteur ante fait produit plutôt quoi anya consommateur oui awo donc a gelea avec on lo fait donc jabara doma ni atukulo si laje essence mo me consommer yanno c'est mo keme bi woro fo bi woro be bodi si ladle oh o yato amargo yato akaratante kana a gelea jebe soro mais particulièrement atukulo si luka karabantu me boyni ko le ka caya ko sobe ayato an jamana munu fi yanno ana da fe jamana bela ni crise bi yorobe mais crise kacha essence ni gasoil drondo essence central ko solo folo am te ka ko folo o ci ferie quoi essence on doit consommer to c'est pas de consommer aywa mais gasoil mo consommer en fait il a na yala consommer ate mo bolo awo ko di jamana no mo hotu menani bato kana ujo eno ka fere awma sa wo ya taka na nai aywa donc o ya ke ay gele chama ke ko sai na iko dena ni gazoil mu ka bulome e ka bo Guinée nawo amancha 2 millions de 4 millions de litres d'eau mais 2 millions nana 2 millions de menale mais on y jamana ka consommation cliente ate voilà président 2 millions de litres minana oti jamana boa malla no alama dumo dunda ka bo so mada fe ka se souffre ambe litri million konto de consommer la hawla wala quwwata illa billah adora mana 2 millions go ay bon do be do akon fo halla be mo la grande ko tellement que association me jogamina nous consommons 9 millions de litres par jour au Mali tout le monde confondu jet A1 gasoil super fuel lourd 180 380 pétrole lampant c'est vrai que 2 millions avec dobo parce que à dire énergie demain pour
ka énergie ka capacité renforcer i b'a dɔn Mali énergie bɛ courant mun di baraji bɛ dɔ di groupe boboro bɛ taji k'a la o fana bɛ dɔ di nin waati la o y'a sɔrɔ baraji caman bɛ yen nɔ u ka ji jiginna u kun bɛ mun sɔrɔ kɔrɔlen u t'o sɔrɔ tuguni kosɛbɛ i n'a fɔ Selenge Manantali ninnu ani Medi ninnu donc ji bɛ yɔrɔ yɔrɔ u tun bɛ ji sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ ka courant kɛ i b'a sɔrɔ ji fanga dɔgɔyara ji jala donc caman fanga boboro la kosɛbɛ u bɛ obligé kosɛbɛ de san ka gasoil ninnu de consommer o utilisation ko kosɛbɛ mais fɛɛrɛ tigɛlen don mun na gouvernement ni privé bɛɛ fɛ n'o n'i y'a ye kunun o ko la sini délégation dɔ taara Moscou ka taa lajɛ o bɛ se ka gasoil di aw ma cogo di yanni an ka bɔ yanni nin crise ka bɔ a kɔni bɛ ban ni Ala sɔnna o mais mɔgɔ t'a a bantuma de dɔn kosɛbɛ mais n b'a fɔ ka gɛlɛya c'est pas lié à l'embargo ani embargo tigɛ sira la oui mais président Russie ni Ukraine ka kɛlɛ de y'a to a ye gɛlɛya se diɲɛ bɛɛ ma oui mais président o gɛlɛya an y'a faamuya k'a fɔ l'Ukraine ko don i y'a dɔn ayiwa hali sɔɔni fana min ye ayiwa farinimugu ye o fana gɛlɛya diɲɛ bɛɛ lajɛlen b'a ka kuma fɔ bi an minnu ye julaw ye yalima aw bɛ se ka kangarida jumɛn kɛ walima sɔrɔ wɛrɛ bolo jumɛn b'an bolo i b'a dɔn n'i y'a fɔ cogoya min na n'i ko buru a bɛ dilan ni blé de awɔ blé mun bɛ consommer diɲɛ kɔnɔ kɛmɛ o kɛmɛ Russie ni Ukraine de tun bɛ 50 dilan la hawla wala quwwata illa billah olu bɛ kɛlɛ la feere tɛ ka kɛ n'o tɛ ka kɛ sugu tɛ fɛn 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 ka dɔgɔya o y'a to blé a kun bɛ feere fɔlɔ 40,000 sisan a taara fo 80 na 80 na tonne kelen o ye misali ye quoi misali o kɔfɛ a kun bɛ feere entre 300 euros mais maintenant a taara fo 400 et quelques euros wa 500 euros engrais kun bɛ feere fɔlɔ 60,000 sisan a fana taara fo 140,000 140,000 a yɛrɛ min y'a problème a tɛ sɔrɔ yɛrɛ hali ni wari b'i bolo i t'a sɔrɔ bon an fɛ yan fana ciment o nana gɛlɛya i b'a dɔn gɛlɛya b'a o fana la bi la yan gɛlɛyaba de b'a la mais o ma lié embargo la o liélen bɛ minnu bɛ ciment dilan an fɛ yan nɔ o bɛ sɛbɛn mun dilan tile kɔnɔ a tɛ boli kɛ f'a tɔ ka bɔ jamana wɛrɛ la kosɛbɛ o kɔni embargo de ye o don sababu ye mais ani o yɛrɛ nin waati la Sénégal bɛ ciment consommer kosɛbɛ i n'a fɔ an bɛɛ a fɔ dugu ninnu jamanaw bɛɛ la baara bɛ kɛ janvier février mars avril mai juin ni samiya jɔra danna ka ban sojo caman bɛ jɔ anw fɛ yan yɔrɔ wɛrɛ fɛ o de ye période mun mɔgɔw bɔ ko bɛ ciment na kosɛbɛ o y'a gɛlɛya yɔrɔ dɔ ye awɔ maintenant délégation mun taara Russie la ministre damadɔ taara affaires étrangères ministre ni ministre des finances ani ministre des mines ani ministre des transports ani CNT mɔgɔw ani présidence mɔgɔw u taara négocier Russie fɛ ko u ka fɛɛrɛ kɛ taji o k'o d'a ma gazi o k'o d'a ma blé o k'o d'a ma engrais o k'o d'a ma ciment o k'o d'a ma il sait u k'a feere a ma de quoi awɔ pour que a ka faamuya ayiwa pour que privé ka san a ka na yan nɔ a kana manqué a ka sɔrɔ hali n'a ka gɛlɛn o ka fisa k'a fɔ k'a tɛ yen fiyewu fiyewu o ye gouvernement ye mun kɛ mais privé o tile fɛ in na n'i ye Bamakɔ institution ninnu lajɛ ni ti tɛmɛ yɔrɔ caman na tajibaliya b'a la o ye tiɲɛ mais grève mun kɛra GMPP fɛ awɔ groupement fila bɛ Mali la yan GMPP o de groupement malien professionnel du pétrole o ye malien minnu bɛ carburant kɛ awɔ ani GPP awɔ o de ye société étranger minnu b'a fɛ yan nɔ awɔ o la service Shell Total Oryxi Salwal ni société ye kɛmɛ Bamakɔ yan nɔ bi duuru y'u ta ye hali n'u ta tɛ o y'a lu ye privé fɛ olu ka compagnie de tun bɛ grève la o de y'a to olu ka institution bɛɛ kun datugulen don bɛɛ girinna privé ka institution ninnu na o y'a to fɛn fitinin minnu bolo fana fɛ caman ta banna awɔ
mais carré ba ka do mais ba ka do doni ka do ina ko atume ko kamela ko le quoi awo do be bo Sénégal kana do be bo Côte d'Ivoire kana do be bo Lomé ani Cotonou ani Ghana abeka do voilà mais président Youssou Bathily et des chambres commerciales nyema e juraw ka nyema ba de ye yalma jakuya kele am se ka dala ka fo noya bina ka be wati jumay ma choy na fara ko an ga fu abe gele ade parce que giye crise ni abe je bere ko bi ni gele yayi madana na be basande ala kan ba bodan ma fe o je ka fo ka je ya ay wa ba se Bathily fere ko metige mina nunu ukana manke mais ka fu te gele ya ay o frate mo bulu Bathily o ma misali la gazole la misali la ni prix na la gele ya eta be fen ke o de ka aka salembi ka fu ko ni afara droit ko abo ay nanay aywa be misal do di ma gazole la mobile kele ko me musura la million chamando bi mobile kele mo be musura la ate wa mugambo 8 millions contre 100 000 francs CFA. Vous savez que quand l'État vous voit, il y a un salaire de copieux. Pour ça, avec toi. Avec oui, dans le fait un peu que des bidous. Bibi la défi qu'on fait, donne-moi des bidous là. À son fracas, faire ma fracas, donc elle a ton fracas. Donc, non, non, État vous n'a pas fou. Avec les 4 prix, mon bien quoi. Merci bien, Youssou Bathily, Ambifo. Merci beaucoup. Ambifo qui va le demander, merci bien. Ah va. Aïwa, Georges Zedou, il y a de Yokorofome, Ngani na tabe, ni na tabe. Jaungono ko kuimbe beero mi jati. E jadnie bedo. Jebedme. Wodo ambi tajita station ngora janga tajubi bo fo rusila ko nye dandela. Et ko kala nunu be kola koy ube kola ngo na tabe gasoil ni essence yara wala amadesey yara wal do be nga kare kuna abi amadesey abi petro bama abi amadesey abi station zebe abi sur station zebe wala sa kana siga dere amadesey eta gena 8 millions de quoi aka taxi la mobile kele mobile eta 8 millions de sora la geno ko awo 100 000 francs bo de bisara wa muga hal ni eta gena ga wa muga ko tajite ji voilà asonga tisaka ji ati soro ere ala kan kuna ami rabbi dabatu ngara min dega do do kun damne na kuy itega do Bathily do na do kandi adu Sénégal no ye la Mali tribuni ako femenye soma soye soma so ka u farale mbe nyanga ka to mizigi femenye soma so nyata o bize ka sabati chomi soma so denzebe munu farale mbe nyanga ka to nzigi markache daw ale de ya president Sénégal ko association de do minga wuli ga jonu ka chesiriye dugu ere bize ka nyata sabati chokamina soma so kumbi nyini nga ke saheliye nga wuli ka joni chesiri buluma femenye yoro chamanye o beka nugu o dronde sigida nya famuya ka fo sigida lakanani jiri turuli ni jiri ladoni o de ko nyama ye na ka besi jamana yɛrɛ basigi na nyata bi se ka sabati cogo min na o baaraw kɛra ɲinanza fɛn min ye folifɛn dɔ bɛ yen ko min ma kɔtɛ somasokaw ka kɔtɛ u y'o de ta bala sabula fɛn min ye kɔtɛ ye k'a fɔ a fɔ k'a ka di a dɔnkili ka di a dɔnze ka di o tɛ olu ka kɔtɛ ko kɔrɔmaba de don sabula fɛn min ye cɛnganaw ye kamalen zele minnu da y'u ni ye olu de bi bila ka gulɔki bɔ u kanangolo nɔgɔ busa o bi kamalenkɔrɔ wɛrɛw bolo olu kɛlen nɔgɔ busa nugulen k'a da situlu la u b'u jan ka kɔtɛ dɛnɛw lajɛ n'u ko piyo i t'a fɔ si i t'i cɛ ka bɔ a kɔrɔ i b'a dimi ku i b'a ko fɛn ma kɛ ni laada ko in ne hakili b'a la anw ɲininama barawuli bamanandugu dɔ tun bɛ barawuli kɛrɛfɛ ala yanni ka wuli barawulika dɔ k'a fɔ n ye nin bi kɛ yen nin bi kɛ yen nɔgɔ busa ka busa kɛ ka i dɛsi awɔ a bɛ fiyɛ ɲɔgɔn fɛ ala dugu in tɔgɔ filɛ ka bɔnɔ ala
a dugu tɔgɔ fɛ ka bɔ ni nin kelen denmisɛnnin ma nin laada in ye n y'a ye bamanan dugu dɔ tun bɛ barawuli kɛrɛfɛ a bɛ kɛ yen naam somaso a n'a lamini denmisɛn biɲɛkɛnɛ minnu jalen b'u ni kɔ u nana ka na gulɔki bɔ garde national chef d'état major Jean Élisée Dawo ale yɛrɛ ye somaso ka ye k'u jɔ k'a fɔ an ti tɔ lajɛ u y'o yɛrɛ ti yan o balekuyara sa o denmisɛn biɲɛkɛnɛ n ko a bɛ k'olu Marakacɛ Dawo n'o ye duloki bɔ kɔni a ti bɔ a la o pasa an bɛ o bɛ sa Marakacɛ Dawo kɔrɔ an ma duloki bɔ dɛ t'ale la o ayiwa zoro duloki dɔ tun b'ale ka na ayiwa o ma bɔ t'ale la o sɛbɛnnikɛla ko hali a ko n'i y'a ta k'a lajɛ denmisɛnw ye misali min jira u ko k'a fɔ jamana faamaw ye o tuma nin ye olu ka misali ye k'a jira gɛlɛya o gɛlɛya n'a bɛ se ka Mali sɔrɔ tɔɔrɔ o tɔɔrɔ n'a bɛ se ka da Mali kan o tɛ se ka juguya ka tɛmɛ nin busanga in kan wa olu y'o kun wa ni jugu donna Somaso n'a lamini kɔnɔ u k'u labɛnnen don awɔ o de fɔra maliyɛnw ye o i ye nin de fɔ dɛ terroriste maa damadɔ zani gele ka taa u ka dugu minɛ o ti Somaso ye nin bɛ kɛ cogo di u labɛnnen don cɛ 4 cɛ 7 awɔ cɛ 100 ni kɔ bɛ dugu kelen kɔnɔ ko marifa b'olu bolo terroriste nana an ka dugu la maajugu b'an ka yɔrɔ la a t'u minɛ k'u siri e ma se k'o minɛ k'u siri ka t'o fɔ mɔɔw ye fo e bɛ laban ka mɔgɔw lasira k'i yɛrɛ sira maajugu tɛmɛna an ka yɔrɔ la bi maa 4 maa 7 k'an wele k'o fɔ anw ye n'i ye n wele ka nin fɔ n ye nin fɔ non c'est énervant quoi dunan ka bɔ fan wɛrɛ fɛ ko marifa b'a bolo aw cɛ 100 ni kɔ marifa ɲɛ kelen a ka maa 7 fa nka an n'a minɛ kɔni a b'a siri tewu mais comment qu'est-ce que ça veut dire n'o kɛra a bɛ ban naam sɛbɛnnikɛla ko a ko Somasokaw a k'u y'o misali de jira k'a yɛrɛ diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ nin ko tɛ dɔw olu fɛ yen foli duman dama tɛ ko kɔrɔmaba de don wa maakɔrɔ minnu bɛ yen n'olu kɛra ko in seere ye maakɔrɔ caman bɛ olu y'u sigi ka kasi sabu olu tun b'a y'u masaw la an'u bɛnbaw la nin de tun bɛ kɛ dugu la o donnama kama maa si tun tɛ se ka na bi dugu kan sabula bɛɛ lajɛlen tun labɛnnen bɛ ka kɛ sentinelle ye ni ka dugu la ka na o cogoya kelen ni kɛlɛ wulila jamana kɔnɔ cɛŋana minnu bɛ yen ni busa bi saba olu kun n'u b'a kun olu de tɛgɛ bɛ ta ka don l'armée la olu de bɛ taa ka taa jamana bɔ bolo la sɛbɛnnikɛla ko a ko nin min sigilen filɛ sen kan nin ye Marakajɛ Dawo a n'a nɔnɔw fɛ a ko a kɛra koba de ye jamana yɛrɛ faama minnu tun bɛ yen u nisɔndiyara u ko misali bɛ taa nin kan Mali fan caman fɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ Mali tribune kɔnɔ a ka bi bɔli la Yoni Sodu bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le pays jamana Yoni Sodu k'i k'a dɔn an ka taa Koro fan min bɛ n'u k'a ma ko Berli i k'a dɔn a dugu gɛlɛya donna gɛlɛya in donna min ni min ye a ko tiɲɛ yɛrɛ min ye ko k'o sɛbɛn kɔrɔ fɔ min ye Garibu Togo ale ye sajɛri ye nin y'a ka fasiri ye a ko Berli a k'i b'a ye k'a fɔ tulonkɛ dɔ de sɛbɛ tulonkɛ min n'o tɛmɛna min ye Alimami Bukari Gindo ani Amadu Gindo ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn imami i k'a dɔn tulonkɛ kɔni barika bonyana min ye wulikajɔ ni jateminɛ ka taa ɲininkali kɛ ɲininkali min kɛra Amadu Gindo fɛ o de laban taara wolo Balawu min n'a gɛlɛyara kosɛbɛ Yoni Sodu k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ diinɛ ko ni misira ko de kan sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn nin ko in kɔni a tɛmɛna hakɛ kan a ko ayiwa min ye wulikajɔ ye min ye ɲɔgɔn sɔsɔ ye ɲɔgɔn sɔsɔ i k'a dɔn a laban taara kɛ tulonkɛ ye min ye balimaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Yoni Sodu k'a dɔn tulonkɛ min n'a dama tɛmɛna a ko i k'a dɔn damatɛmɛ in kɔni nana bɔ Alimami yɛrɛ i k'a dɔn ayiwa Alimami denw i k'a dɔn min kɔni nana kɛ dandɛmɛ ye sabula u tora ɲɔgɔn sɔsɔ ani kuma de la Yoni Sodu k'a dɔn o taara wolo min na i k'a dɔn Alimami yɛrɛ ni ka nɛgɛbere fara kun sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye o ko in ye o de nana maanibi yɛrɛ kamana gan fo k'a fɔ k'a to ten sabula i k'a dɔn n b'i ɲininka i bɛ ɲininka Yoni Sodu k'a dɔn sɔsɔli banbali a ma ɲi maa ni ɲɔgɔn cɛ Berli Yoni Sodu k'a dɔn o ko barika nana bonya min ye jogini ye o laban nana kɛ fo ka taa kuma se fangaso la ayiwa gendarmew ka wele gendarmew fana nane Yoni Sodu k'a dɔn ka na ni ayiwa i k'a dɔn convocation ye an di ta wa nin kuma in di fɔ an ye ka tila ka maa wɛrɛ ci Yoni Sodu o gendarme kelen ka laban ka gɛlɛ ta k'olu sɛgɛrɛ a ko Berli ko in a gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten nka n'i ko ta k'a lajɛ Yoni Sodu k'a dɔn dugutigi yɛrɛ laban nana k'a bɛ kuma o yɛrɛ y'a damata gɛlɛya sɔrɔ Yoni Sodu k'a dɔn ko yɛrɛ bɛ se ka se nin ma cogo di a ko nka n'i ko ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ Amadu Gindo min n'o to a bi fɔ a ko a wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan Yoni Sodu k'a dɔn nin ko in fanga de nana bonya ka bonya fo dugu bɛɛ lajɛlen dabi ɲini ka don ko la
a ko nka min ye jateminɛ ani wulikajɔ ye min ye dɔngɔnɔw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ nin ye balima ko ni wulikajɔ ma bolo da ni jateminɛ ma kɛ yɔrɔ sudi k'a dɔn a ko laban a bɛ taa ka dan kɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le pays kɔnɔ ayiwa faso Tungara bita an b'a bila yan o bi kɛ an k'an kɔ don ɲɔgɔn na nin ye tɔgɔ ye k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan association la marche vers un avenir meilleur k'u b'a da denmisɛnw tulo kan k'a f'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ye jamana dɛmɛni ye transition ɲɛmaaw olu kunfilenna kɔnɔna na o tuma maa minnu bɛ yen n'u b'a fɛ k'u sen don tɔn in na n'o ye amamu ye u ka telefɔni sira ye 79 28 81 36 o tuma wulikajɔ ani cɛsiri denmisɛnw de bɛ n'o kɛ gɛlɛya bɛ yɔrɔ yɔrɔ ani ko bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye jamana denw ma wala jamana yɛrɛ ma ka wuli k'o kunbɛn a président Senali Touré secrétaire général Sulemani Jara secrétaire administratif Sidi Jara trésorier général Kaja Dambele Jean-Jodi ka dɔn min ye foli ani tanni an n'o kɛ ka ɲɛsin dankɔrɔba ma min ye Nɔsra Damis Adama Traoré u k'a ma ko Jama Noir an ka foli ni tanni bɛ kɛ ka ɲɛsin a ma sabula wulikajɔ ni cɛsiri jamana yiriwali a b'o la min ye ka maa sɔn ka tila ka ɲina k'a y'i sɔn o ye dankɔrɔba ye o de ye ADS ye kɔsɛn na min ye miliyɔn 20 ye ka taa di a wasorasi minnu ye gɛlɛya sɔrɔ walima minnu vatura ADS an ka foli ni tanni ba ye sanga an ka sɔrɔ dankɔrɔba a bɛ New York jamana na lafiyabɔ la ADS Adama Traoré Damis Adama ADS Kulukɔrɔ Kulukɔrɔ ADS Adama Jaje Sakɔ Abiyade nka bɛ New York ne b'o fɛ yen n'o biya o tɛ i ka taa fɔnkɔ sisan i ta jugara n da bi ye o i mana maa ma tɔgɔ fɔ i ta jugara n'i ye maa ma tɔgɔ fɔ an mana jigin ha baharabu o y'a sɔrɔ i taara yen ayi David mani mɛ wa Dabaga kalanden a ye n di ye nɛgɛw kɛra fɛ bi ma ni dira ma min ko bugɔ ndi i ye bilen n'i welela i bɛ téléphone fa walima ko e bɛ Fasabugu ko weekend na ko e bɛ taa weekend na nɛgɛw kɛra fɛ bi an b'a bila yan